nouvelle me dugu kɔnɔ sisan ka dugu wuli ka jɔ aw t'o kalama dɛ ayi ko kuma aw tɛ TikTok ni Facebook ninnu kan de yan ne b'a ta han non info circulé o dugu kɔnɔ o ka dugu ni mun filɛ nin ye Wasolo mara la ko Kalana kɛ Kalana bɔgɔ chapeau ninnu la dugu awɔ Kalana n les Kalanakaw de wulila sunɔgɔ la dɛ k'a sɔrɔ Kalana fali Kalana misi Kalana sow Kalana fali wotoro a nɛgɛsow a so jɔlenw n ka bɛɛ de yɛlɛmana ka kɛ sanu bilen Allahu akbar tous les sanujura du Mali sanujura bɛɛ de wulila ni k'i kun kɛ Kalana kan sisan sa o bɛ ka taa sanu san na ne ye n ka pied san ne yɛrɛ bɛ yɛlɛma n kɛra Kalanaka ye a fɔ an bɛɛ na taa yen kɛ I bɛ taa k'an to an bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ n bɛ taa Kalana ka di a t'aw jɔ ka kabako fɔ a ɲɛna o don ne wulila ka bɔ yan ka taa so kɔnɔ ka taa sɔrɔ an ka wuluni sigilen don fauteuil kɔnɔ k'a kɛlen don k'i sigi k'a kɛ tan tɔ o ma k'a bannen ye koyi ne yɛrɛ ma n sigi a kɛrɛfɛ yan an tora telefilɛ la bɛɛ y'i ci yɛlɛ ka sokɔnɔmɔgɔ bɛɛ wuluni yɛlɛla ka yɛlɛ ka yɛlɛ ko ka bɔ ka bin ka bɔ fauteuil kɔnɔ ka bin ka bɔ min Zara t'an sɔgɔ ko sa o donna su dugu tilama fɛ ne de ye to sunɔgɔ la ka denkɛrɛnin kasi kan mɛn Firawuna fɔ subaw b'i ka so kɔfɛ subaw wa awɔ i tɛ lamɛn ne bɔra kɛnɛma ne bɔ kɛnɛma ani sagadennin y'i da dugu ma ka ne deli ko ne ka fɔ ale ba ye a ba ka kɛ Ala ni kira kama a ka sin d'ale ma wallahi ne ma wuli ka bɔ yan e den bɛ suran ka bɔ i da fɛ bilahi wa tɛ jɔ ne fana ka dɔ f'i ye o don na ne bɔtɔla rendez-vous la su dugu tilama genge fɛ ne n dɔgɔmasakɔrɔ de bɛnna Ɲamakɔrɔ k'ale bɛ ka taa kaburu don na ka taa su ladɔn ɲini duguma masakɔrɔ bɛna ɲɛnama labɛn